Mifa production ni ondu jabara ni flavor an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni kan kan Kasudu lagare ça va an bɛ Ala tanu basi tan seli jara wala jara koy e sogo caman dun me ɲini k'an yɛrɛ faga da an yɛrɛ la ni yɛrɛ faga da yɛrɛ la an bɛ sama ta fɔ i kɔ dɛ ayiwa o kuma n bɛ hakili sigi a fɛ mɔgɔ i kana i sigi wagati dɔn dumuni kunna nka i wuli wagati i kan k'o dɔn i b'o jate minɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ ko nin ye an dontɔ ye an ka kunnafoni kɔnɔna la o don yanni an ka don an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma lagare ko kura kosɛbɛ kɛ ko Ala ka ɲinan seli Ala ka k'an san fɔlɔ Ala ka n'a k'an san laban Yarabi. Ala ka n ka ko bɛɛ nɔgɔya yarabi wa lagare k'u ka yafa an ma dɛ kana segin o fɔli la dɛ n'an donn'u gasi la kuma la gasi tɛ ban o tɛ ban ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo fo kuma nka Ala kana kuma ba dɔn an da yarabi ama lagare an bɛ taa ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Kati ko jɛkulu min sigilen bɛ min ye an ka finitigilakaw lafasali kama ayiwa olu bɔra ka dɔn belebele kɛ ni o ye ka fɛnw ta ka di maa minnu bɛ yen ni u joginna n'o y'an ka finitigilakaw ye polikliniki min bɛ Kati yen nɔ ani o baarakɛlaw yɛrɛ kunnafoniya jumɛn bɛ bɔra a ko kan Kasudu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de ye jɛnatigɛ taabolo ye bolokɔniden kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ ci o hukumu kɔnɔna la nin kɔni ye an ka comité de défense militaire ye tarata don avril kalo tile 18 Kasudu olu kɔni bɔlen filɛ nin ye ni ka dɛmɛba de boloda k'a ta ni ka a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu joginna Kasudu kɛlɛkɛyɔrɔ la ani an ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen n'o ye polyclinique de Kati o baarakɛlaw Kasudu nin kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'a sababu kɛ ko an bɛɛ lajɛlen an ka hakili to an yɛrɛ la an ka dɔn k'a fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw Kasudu u kɔni banana fasoba Mali de kama o de hukumu kɔnɔna la an kan k'u dɛmɛ ni an seko bɛɛ lajɛlen Kasudu fasikɛla ko ni an ye service social des armées ta o ɲɛmɔgɔba n'o ye colonel major Birahima Samake Birahima Samake ale tun bɛ kɛnɛ in kan ka taga se polyclinique de Kati directeur yɛrɛ ma n'o colonel Fode Mori Keyita ye Kasudu ka taa se maaba caman wɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔna la an ka colonel major Birahima Samake ale kɔni ye kuma ta a ye foli ani tanudi ni waleɲuman dɔn a y'o ta ni ka o ɲɛsin ni maa kofɔlen minnu ma minnu kɛra sababu ye ka na ni bolomadɛmɛba in ye yaasa k'a ɲɛsin an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ma ani an ka finitigilakaw minnu banana Kasudu kɛlɛ in sababu de la ka tila k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni y'u kale k'u ni de di olu de bɛ ni bɛ se ka to nka fasodenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na Kasudu o kɛlen an ka cɛden dɔ bɛ ni o ye ni yɛrɛ maa minnu ka maa ye ni ale ye Ba Sunkalo Konate ale kɔni bɔra ni ka bonyamasegin ta ka a ɲɛsin ni ba dɛmɛkɛlaw ninnu ma Kasudu ko a kɔni a bɔra cogoya min na a jara olu ye Kasudu wa maa minnu bɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ ye ni lujuratɔw ninnu ye ni guerre de kɛra sababu ye kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye sergent chef Dayiru Pujugu ye Dayiru Pujugu ale fana kɔni bɔra k'a ka nisɔndiyaba jira k'a fɔ ko nin fɛn in kɔni dilen filɛ ni olu ma Kasudu ko a wusayara olu ma kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ seli olu n'o o kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la i bonya b'a la lagare ko nin ye kibaruya duman ye kosɛbɛ kɛ hali ni o y'a sɔrɔ i joginna faso ka baara kɔnɔna la ni faso hakili bɛ to i la tiɲɛ yɛrɛ la a b'a kun i fɛ kosɛbɛ kɛ nka ni ɲina bɛ k'i kɔ i n'a fɔ fɔlɔ a ko kuma ka ca dɛ fɔlɔ ɲina kun bɛ kɔ dɛ fɔlɔ hakili kun tɛ t'u la nka an bɛ Ala de deli Ala ka lafiya da di bɛɛ lajɛlen ma lagare n'an bɔra yen an bɛ taa Kayi ko min ye sanubɔla dɔw ye minnu tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna la ko tɛgɛ kɛra olu la Kasudu n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin ye sanga a n'a ka waati ye nin wagati tɛmɛlen ninnu na k'a fɔ an ka jamana marabagaw kɛlen don ka wuli ka u jɔ Kasudu ka bere ta bere min ni a bɛ ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ Kasudu k'a sɔrɔ u yamaruyalen tɛ ni a ye o kɔni hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na n'i ko Kayi kɔni o ye dugu jukɔrɔ nafolo
bada a boyɔrɔba ye o de kɔni hukumu kɔnɔna la kan sutu ni maa ninnu kɔni kɛlen don ni ka taa ye kɛ u dagayɔrɔ ye masanga a n'a ka waati an ka finitigilakaw kɔni de bɛ dankari u la kan sutu nka o bɛɛ ta u bɛ a la faselikɛla kɔni ko wagati tɛmɛlen ninnu na ni maa caman kɔfɔlen u dun minɛna nka kan sutu faso kɔnɔ mɔgɔw tɛ dɛ ayi jamana kɔkan mɔgɔw dun nka u ma sɔn ko u ka jamanaw fɔ nka hakilima bɛɛ lajɛlen bɛ kulu dɔn fugayi kan sutu an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ nafolo kɔni a ka di maa minnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ɲɛ juru caani o tɛ kan sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la an ka di faso autorité kɔni wulilen don ka a jɔ kan sutu k'a fɔ ko maa o maa de bɛ yen ni maa minnu kɔni bɛ nin nafolo ninnu bɔ kan sutu k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo yaasa i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogoya min na ni ka a dabila n'o tɛ i na minɛ k'i don bɛrɛ la i bonya b'a la. ayiwa Lagare ayi nin y'a ko de ɲalen sa o ni maa o maa ne de fana ko k'i bɛ ɲɛ tana kɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye ka sɔrɔ i m'a kɛ ni sariya sira ye ayi o tuma an fana de bɛ to ka bere kɛ k'e i dasi Lagare n'an bɔra yen an bɛna ko min ye an ka sanfɛ kalanso ye n'an yɛrɛ ɲuman n'an k'a ma ko kulu sanfɛla université ayiwa ko a ɲɛnamaya ma nɔgɔn dɛ kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Titanic aya o don dɛ o ma Titanic kɛ yan kan sutu kulu sanfɛ la colline de savoir la o campus mun bɛ yen kan sutu o dugulen tɔgɔ de ye Titanic ye aya salamu alaikum ne kɔni bɛ Titanic dɔ film de la kan sutu fasirikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kan sutu an ka kalandenw n'o ye an ka sanfɛ kalandenw ye olu kɔni dagayɔrɔ ni o ye campus kɔnɔna ye kan sutu campus yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ dabɔ maaw de kama maa minnu ni olu yɛrɛ somɔgɔ tɛ duguba kɔnɔ olu de bɛ na kan sutu yaasa u na se ka to o so ninnu kɔnɔ cogoya min na yaasa u ka kalan tigɛ ko ɲuman o na se ka kɛ cogoya min na kan sutu ka fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ ko ye segi kɛ bɛ danba dako ye kan sutu a segi ka gɛlɛn kosɛbɛ a kɛlen don bɔn sen ka bɔn kun ka kan sutu yɔrɔ yɛrɛ ka bi e ko campus in jɔra e ko maka kɛra la tuguni de kan sutu a jɔra cogoya min na ka bi san tɛmɛlenw na a bi denkɛna san ye bɔ halisa a b'o cogo kelen na kan sutu wa fasirikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ an y'an ka kuma galamani ta k'a tɛngu kalandenw na caman bɛ yen minnu y'u ta fɔ u da la nka caman bɛ yen olu ma sɔn ka kuma ko maa tɛ ko cogo dɔn kan sutu fasirikɛla ko an k'a ta k'a lajɛ ni y'u ka chambre lajɛ kan sutu u ka chambre 1200 personnes réparties entre 180 chambres soit de 4 à 8 étudiants par chambre. O ma nɔgɔn dɛ kan sutu wa u ko olu bɛ nin sara kalo san kɔnɔ 2000 kan sutu o ye maa 8 bɛ so minnu kɔnɔna la o bɛ sara san kɔnɔ 2000 wa maa 4 bɛ so minnu kɔnɔ kan sutu o kɔni bɛ sara sefa wari 3000 la san kɔnɔna la kan sutu a ko k'a sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ buruburu ni mun bɛ di olu ma n'a bɛ fɔ o yɛrɛ ma k'u ka bourse o bakuruba faralen ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn 61 ani 800 nka kan sutu a ko wa o yɛrɛ olu bɛ se ka kalo 8 ni kalo 6 kɛ kan sutu ka sɔrɔ tɛgɛ ma da olu kan Yusuf Z Fɔnba kɔni ko ale bɛ ye kabi san tɛmɛlenw la kan sutu wa ni kalan tɛ yen de ale bɛ dɛmɛ kɛ ka jigin dugu kɔnɔ ka baarakɛdenya kɛ yaasa a bɛ se ka a dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na wa a ye mɔgɔw fɛnɛ bɔra k'a fɔ ko kan sutu fɛn minnu bɛ di k'a fɔ ko a di ekɔlidenw ma n y'a f'i ɲɛna cogoya min na ekɔlidenw ka chambre kɔnɔ la u bɛ taa maa 100 ni maa 80 bɔɲɔgɔnko la fo ka taga se maa 100 ni maa 20 bɔɲɔgɔnko la nka saki de bɛ taa di u ma n'o ye saki 100 ye ko k'o tila olu ni ɲɔgɔn cɛ kan sutu fasiri kɔni ko ni an m'a ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalan kɔni bɛ kɛ i ma ɲɛ i bɛ kɛ kalan ɲuman kɔni sɔrɔ o b'a sɔrɔ i kɔnɔbara falen don wa i bɛ siyɔrɔ ɲuman na o tuma ko ni jamana ɲɛmaaw m'u hakili to campus ninnu kɔnɔna la ka ekɔlidenw bila u ka hakɛw kɔnɔna la wa ka tila ka taa campus in lajɛ ka a dɔn k'a fɔ ko a sera tesa baara ni ka falen a la yaasa a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ka kɛ ekɔlidenw sago ye i bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa kiriko gunankun kan min ye an ka guide ni o ye silamɛw bɛɛ
Amsardin ɲɛ jɔyɔrɔ Usman Sherif Madani Haidara a bɔra k'a ka dusumankasa yira k'a sababuya kɛ ko kɛwale dɔ tara k'a sɛgɛrɛ a n'a ka maaw min ye an t'a fɔ magistrat kiiritigilama k'a sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kalo in tile 17 ka taa se a tile 18 ma k'an sutu belebelew ka belebele Usman Sherif Madani Haidara k'an sutu hali n'i tɛ Haidara fɛ i n'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ kɔni bɛ ani Ala ni ɲɔgɔn cɛ k'an sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la fasili ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa Haidara tɛ maa ye k'a fɔ ko maa min ni a bɛ jamana burujabagaw fɛ k'a fɔ ko maa min bɛ ni a bɛ futinɛ lawuli k'o ɲɛsin jamana ma bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ dɔ jamana in kɔnɔ o maa tɛ cɛ belebele ye nka k'an sutu a ko toro c'est toro n'i y'a ta k'a lajɛ k'an sutu wagatiw tɛmɛlenw la diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ Haidara ma cogoya min na a bɛ fɔ a denw ma o cogo la ten Haidara a ka dusumakasa a yɛrɛ ɲuman na ale tɛ kiiri bɔ a yɛrɛ ye nka jamana ɲɛma maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bilalen don kiiri tigilamaw ka bolo quoi k'an sutu olu kɔni bɛ se olu o maa de k'u ka dusumakasa yira k'an sutu a ko ni an y'a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ko a ma a bolokɔni yɛrɛ ɲɛsin Idrissa Hamidu Touré ma wa ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn n'ale ye commune 4 procureur ye sisan k'an sutu wa cybercriminalité ale de kɔni bɛ o ko in fɛnɛ ɲɛma an ka réseau sanfɛ ani télésow ni radio sow ni e kɔni ye maaw buruja k'an sutu fo i jija i ni Touré ɲɛ kana da ɲɔgɔn kan nka Haidara ko t'i ɲini kana kɛ fankelen ko ye dɛ k'a sabu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ hali nin ko in tɛmɛli Haidara ka nin kuma in fɔli a ka maa dɔ bɔra n'o ye a ka cɛba dɔ ye LB bɔra k'a ka dusumakasa yira n'o ye El Bashir nka an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko LB kɔni bɔra a ko ale kɔni ni Touré yɛrɛ kelen Touré ka bureau kɔnɔna la Touré kɔni ye bagabagalikanw ta k'ale sɛgɛrɛ k'a fɔ ko ni donna nataw la ni ale ye wagabiyaw kɔni wele an ka fɔli tɛ dɛ El Bashir ka fɔli don a ko Touré yɛrɛ da de y'o fɔ ale ko n'a ye wagabiya fɛn o fɛn wele kiiri kan tuguni ko sani k'ale ko wagabiya in datugu kana belebele in yɛrɛ datugu o kuma Haidara kɔni bɔra ka kuma a ko nin y'ale ka weleweleda kan ye weleweleda kan min ni a b'a ɲɛsin jamana marabagaw ma ko a bɛna taa u kan u kɔfilɛ ni ka u janto kosɛbɛ k'a sababu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ u kɔ k'u fɛnɛ ka kɛ a kɛcogo la k'a fɔ ko Touré kɔni bɛ ka bɔ sisan réseau sanfɛ k'an sutu kuma caman bɛ a bɛ i da don kuma minnu na e ko hali kamiti mɔgɔw ka cɛ dɔw bɛ yen ni o minɛlen don k'o datugu k'an sutu wa o yɛrɛ ye kalo 6 bonyanko kɛ k'a sɔrɔ a kun kan ka madɔ kalo 3 wa kalo 4 de kɛ nka Touré kɔni bɛ ka bɔ sisan a bɛ ka fɛn caman ɲɛfɔ yaasa faamaya bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na nka a ɲɛfɔ cogo fɛnɛ caman na maa caman bɛ yen minnu fɛnɛ dusu bɛ ka kasi o la k'a sabu kɛ ne kɔni bolo kiiriko in na n'ale kun datugulen tora k'an sutu o de ka jugu maliden ma kosɛbɛ nka n'a ma ɲɛ i bɔra wa an dun b'a dɔn k'a fɔ an ka belebele mun bɔlen filɛ ni Usman Sherif Madani Haidara ale kɔni tɛ bɔ i n'a fɔ ko n ka bɔ ten i n'a fɔ n ka bɔ ka bila mɔgɔ contre la ten n'i y'a ye ale kɔni bɔra ka fɛn o fɛn fɔ a ka prévu jɔnjɔn b'a bolo wa ne yɛrɛ daganɛmalen don k'a fɔ ko a tɛ nin kɛ ni hakilina jugu ye a kɔni kɛkun ye walasa ka a denw ni a mɔdenw bilasira cogoya min na jamana in bɛ se ka tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ cogoya min na k'an sutu i bonya b'a la an bɛ Ala de deli Ala ka jisuma kɛ ko in fɔlɔ n'o tɛ Lagare an b'a fɔ a yɛrɛ bɛ ko caman kɛ yaasa ka to ka kɛlɛw dala sa wa an b'a dɔn fana hali nin ko in a b'a jija cogoya bɛɛ lajɛlen kɛlɛ tɛ bɔ a la hakilina Haidara kɔni don wa an sigilen don a kan kɛlɛ foyi tɛ bɔ a la k'a fɔ ko mankan foyi walasa mɔgɔ wɛrɛw k'u profiter nin ko in fɛ i n'a fɔ politiki mɔgɔ caman bɛ ka nin kuma in ta sisan n'i y'a jateminɛ réseau sanfɛ k'a kɛ u ka kɛlɛkɛla ye k'a sɔrɔ Haidara y'a dabɔ mun kama u ma dabɔ ni fanga in yɛrɛ la yɛrɛ fanga fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ nin kana tinɛku a bɛ ci f'i ye k'i bila i jɔyɔrɔ la
ayiwa Lagare n'an bɔra yen nɔ ko min ye Canada ambassadeur ye ayiwa ko ale bisimilala min y'an ka premier ministre fɛ tɛnɛn tɛmɛnen kunnafoniya jumɛn b'i bolo o ko kan kansu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka premier ministre ne Dr Choguel Kokala Mayiga ye kɔni filɛ nin ye ni ka ni Canadaw ka ambassade lasigiden belebele ka a n'o ye barolasigi kɛ k'a sutu barolasigi in yɛrɛ san ka yɛlɛma ka kɛ baara yɛrɛ taasira ye koyi k'a sabu kɛ i n'a fɔ i bɔra kalama cogoya min na e ko MINUSMA mɔgɔw ka ani u kun ye wagati fɔlɔ minnu fɛ e ko ma ban dɛ k'a sutu nka a kan ka renouveler o de kɔni hukumu kɔnɔna la yarɔ i b'a kalama maliyɛn caman kɔni bɛ yen minnu b'a fɛ MINUSMA u k'u ka koso n'u ka kasaw n'u ka kasakasaw cɛ ka taa nka k'a sutu an ka premier ministre a kɔni bɔra ka kuma kosɛbɛ a ko k'an sutu ni barolasigi in kama a ko i n'a fɔ jamana ɲɛmaa b'a fɔ cogoya min na colonel Assimi Goïta ani bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka a baara bɛ taa sira saba de kan k'an sutu i bɛ a to an ka dabada la k'an sutu wa an ka nafa tɛ fɛn o fɛn la an tɛ don o la k'an sutu wa an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye ka an hakilina ta kosɛbɛ k'o bila ba la ni ka baara kɛ ni o ye o de kɔni hukumu kɔnɔna la a y'a yira ministre la ni lasigiden na k'a fɔ ko baasi tɛ jamana ni Mali ni fan si ni ɲɔgɔn cɛ ni mun y'a minɛ an ka dabada ma k'an sutu an bɛ baara kɛ n'o ye i bonya b'a la ayiwa Lagare n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Kajolo ko min ye jiginni wariw ye ayiwa ko o yɛlɛnna dɛ ka sababuya kɛ 400 kun don nka sisan k'a kɛra 600 k'a sutu ne kɔni ma ni jiginni wari ko in faamu u kɔni bɛ ne don an kunna k'a fɔ ko jiginni wari tɛ tɛmɛ 100 kan jiginni wari tɛ tɛmɛ 200 kan nka n'i taara i ma fɛn bɔ o ye 3,000 4,000 5,000 ye wa o y'a ye ni fɛn ala ka an kisi fɛn ma muso sɔrɔ ye dɛ fo ni ko in nu ka bɔ de ka lakale ka ɲɛ Kajolo CSCOM kɔni fana bɔlen filɛ ne ka kuma k'a fɔ k'an sutu ko wagati tɛmɛlenw la olu ka jiginni wari o kɔni kun ye dasi 400 ye ko nka ko sisan ko a taara dasi 600 la k'a sutu a taa kun o la kun yɛrɛ ma se ka fɔ o la dɛ nka o kɔni bɔra ka nin fɔ ka ne yira k'a fɔ ko an Kajolokaw an kɔni ka an sigi a kan CSCOM kɔni bɔra k'a ka wele da kɛ k'a fɔ ko ni maa mun bɛ taa o kana 400 bila i kun bilen dɛ 600 i ka 600 bila an ta kɛ 1000 bari a bɛ ka se 600 ma cogoya min yɛrɛ bayi nka baba kalama ko ale i bɛ den 4 na sisan ale b'a kalama a ye joli bɔ ale ye joli bɔ yan Lagare u bɛ 100 ko ni 200 ko in fɔ tiɲɛ tɛ koyi an yɛrɛ ɲana mari an mɔden don ale y'an denkɛ n'a kɛ ne yɛrɛ tɔgɔmani ye wa mɔgɔ t'a fɔ ko k'ale dɛ o kuma Lagare n'an bɔra yen sa an bɛ taa Kiri Gunankun kan halisa min ye Orange Mali ye ko n'a ma ɲɛ olu jalakira ka a yira k'u kan ka miliyari 124 sara malidenw ye ayiwa min ye u ka ɲɛfiɲɛ bere ye k'u y'o bɔ k'o keri u ka clients ma dɛ k'a sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ k'a bɛ Orange Mali kɔni ɲagira n'u kan ka sefa wari miliyari 124 de sara an consommateurs ne tɛ taa dɔn u bɛ tila cogoya min na o kɔni ko k'an ka kan sara k'a sutu k'a bɛ o kiiri de dagoyara u la olu bɛ a la ka taa se Sotelma Malitel ma k'a sutu nka fasiri ko o yɔrɔnin bɛɛ Orange Mali ko a wulila a deliko la berekɛnɛ de b'a bolo k'a sutu a bɛ ka maaw furajalan dasi k'a sutu u ko hali a ka créditw la wagatiw kun tɛmɛna a kun y'o dabila k'a fɔ hali n'i ka délai de sera ni crédit ma ban k'a sutu a tɔ bɛ taa i bɛ se ka baara kɛ n'a tɔ ye n'i ye crédit wɛrɛ ta o n'a tɔ fara kan k'a sutu nka u ko k'u y'o tigɛ ka bɔ a la gwangalan awɔ k'a sutu u ko komi anw ye 100 crédit tala ni 200 crédit talaw ye anw ta a cogoya dɔn n'o tɛ u ko maa minnu kun bɛ 10 crédit ta k'an sutu 1,500 o de kun bɛ fara olu kan wa ni baara kun kan ka kɛ semaine 3 kɔnɔna la k'an sutu nka an bɛ bali mun na n'i ye o 10 crédit k'i kun a ma sɔrɔ i tɛ 1,500 in sɔrɔ tuguni wa ni semaine 3 in sera k'an sutu k'a sɔrɔ hali i kɛlen don ka 100 de bɔ i ka nin 10 in na Orange Mali mɔgɔw pedenw aw bɛ taa n'i ka wari tɔ ye dɛ o cogoya la o mago foyi t'a la bilen
o kɔni ye tile kelen de f'i ye kan sutu n'o tile kelen kɔni sera ka sɔrɔ e m'i ka crédit jeni o y'a sɔrɔ u taara n'o crédit hali n'o ye miliyari de olu b'o crédit tɔ tigɛ ka taa n'o ye k'a sɔrɔ fasidi ko an k'a ta k'a lajɛ e ko a ma se an ka jamana marabagaw ka se ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ k'a sababu kɛ kabi nin kɔni fɛn in bɔra ka bi wa fasidi ko hali orange money an nana ye k'a fɔ dɔ fɛnɛ farala o wari kan sutu wa awɔ orange ne t'a ko fɛn ninnu bari ne tɛ orange la n tɛ orange dɔn ne bɔra orange la a mɛna mun a kɔni bɛ ne télécelle lajɛ ne ye n yɛrɛ ɲini wala ka sababu kɛ ne y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in laban ye bolodengɔni kin ye ka sutu o de kɔni kelen na fasidi ko ni an y'a ta k'a lajɛ o dɔ farala orange money wari kan ka sutu wa forfait kɔni i mana ta cogo o cogo kan sutu ni o kɔni ye tile hakɛ mun f'i ye ni o sera a bɛ kɛ i n'a fɔ olu de ka wari b'i kun wajibi k'a sababu kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ye dɔrɔmɛ kelen de bɔ i ka forfait la n'i ka so hali i ye 500 de ta olu b'o 500 tɔ tigɛ fasidi ko n'an ma wuli k'a lajɛ ka sɔrɔ nin wagati tɛmɛlen in na an ka consommateurs yɛrɛ kun bɛ minnu kun kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan kan sutu ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ min ni o b'a yira k'a fɔ ko orange mali maaw an ka jamana marabagaw kan ka wuli k'u jɔ ka sababu kɛ u ta kɛ n bɛ bingani yɛrɛ de ye sisan u bɛ bi mɔgɔw kan cogo bɛɛ la ka sababu kɛ ko se tɛ an ye an tɛ a cogoya dɔn a fɔ yɔrɔ tɛ an bolo wa a kɛlɛbaga fɛnɛ tɛ an bolo nka ni a ma ta k'a lajɛ kan sutu a laban o laban a bɛ sɔn ka kɛ fiɲɛbere ye dɛ lagare ala k'an bɛ sababa amina yarabi n'an bɔra yen sa lagare min ye Dramane Dembele ayiwa k'ale bɔra ka damakasi kɛ k'ale yɛrɛ kan ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ transition in na dɛ ayiwa kan sutu Dramane Dembele n'i bɛ ale dɔn e b'a dɔn fɔlɔ le président de plateforme ARC kiri bɛ tɔgɔ in na Dramane ka k'i présenté président yɛrɛ la o don kan sutu wa hali ka bɔ yen an ka dugu jukɔrɔ nafolo a kun y'o fana directeur ye wagati la kan sutu ale de kɔni bɔlen filɛ ne ka kuma sisan a ko ni a ma ɲɛ mun kɔ an bɛɛ lajɛlen an ka an bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa transition in bɛ kɛ cogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogoya min na kan sutu ko wa ko ale kɔni Dara Dembele an denkɛnin don ko ale kɔni kɛn bɛ ka i bila jamana bolo sisan ni jamana mɔgɔ bɛ ale la sanga a n'a ka waati bɛ se ka ale wele cogoya min na yaasa a na u dɛmɛ k'a sutu ko k'a sababu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ka bi marisi kalo san 1991 26 marisi 91 kan sutu ka bɛ o tɛmɛna Mali kɔni démocratie bɛ lumbo lanba la kan sutu o de kɔni hukumu kɔnɔna la sanga a n'a ka wagati fanga daraki de cayalen don a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ an ka nin ye jamana ɲɛmaw kɔni b'a fɛ ni ka dansigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen na kan sutu ka ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa an kɔni ka fanga daraki an kɔni hakili de bɛ kɛ a la sa nka an tɛna na kura ye a ɲɛ la a ko o de kɔni hukumu kɔnɔna la ala y'a jateminɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ n'u m'olu ye Mali politique mɔgɔw ye a ka kan sa olu k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka nin an ka transition dɛmɛ cogoya min na yaasa a tɛgɛ ko cogo ɲuman o bɛ se ka yira an na cogoya min na hali n'a ma ɲɛ Musa Mara yɛrɛ fana tun bɔra ka nin kuma in fɔ k'a fɔ ko politique mɔgɔw kan k'u miiri ka tâche bila kɛ ni ka ɲɛsin transition ma yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ka sutu lagare est-ce que an yɛrɛ fana tɛ taa an kan bɔ transition na an fana jɔyɔrɔnin sɔrɔ la an tɛna ɲan denkɛ an bɛ an se kɛ koyi e ko tɛ an bɛ an se kɛ fasoko la kɛ aya lagare ayiwa n'an bɔra yen sa ko min ye ko bala masala lagare ale bɛ Kangaba mara la aya i ko Kangaba fana bɛ taa n'a ye Kulukoro mara la a ma ban wa ayiwa lagare ko min ye o sigibagaw ye ko u bɔra ka damakasi don olu wulilen yɛrɛ de don wa u bancɔ min ye u ka ɲɛmɔgɔw ye u wulilen don ka sababuya kɛ kɛwale dɔw ye min taara ka ɲɛsin ma kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na n'i ko bala masala kan sutu a kɔni bɛ taa n'an ye Kangaba mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛɛ ye Kulukoro mara ye Kangaba kan sutu u kɔni ko i ka ta ka lajɛ tarata don nin kalo in tile 18 yɛrɛ nin kɔni kɛra kɛlɛba de ye kɛlɛba min ni a ma ɲɛ mun kɔ maa 2 bɔɲɔgɔnko o nin tora la kan sutu wa maa caman o banana la kosɛbɛ kan sutu o ma sɔrɔ mun fɛ sanu bɔ ko awɔ
kan sutu ko siniwa dɔw de kɛnbɛ ka taa sanu bɔku boloda olu fɛ yen a ma ɲɛ mun ko duguladenw kɔni wulila ni ka taa u sara u ka dugu ɲɛmɔgɔw la u kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ u taara mairie la ni ka taa u sara mairilakaw la kan sutu ka taa dugutigi bulon na ka taa dugutigi yɛrɛ lasigi k'a fɔ ko olu fɛla ko tɛ kan sutu an ka gendarme minnu bɛ ka taa olu lasigi k'a fɔ k'olu fɛ ko tɛ k'a sababu kɛ ko sanu bɔ in kɛn bɛ sababu ye sisan kan sutu k'olu ka dugu caman tiɲɛ k'a sababu kɛ ni u b'a fɔ cogoya min na ni sanu bɔra yɔrɔ min na o sɛnɛko bannen bagan yɛrɛ tɛ se ka gɛn a kɔnɔ wa kan sutu u bɛ sanu yɛrɛ ko ni produit min ye produit chimique a ka jugu dugukolo ma a bɛ dugukolo ban de tata o ye dun fanfɛla n'i y'a jateminɛ kan sutu a bɛɛ kelen don sanu bɔyɔrɔ de ye sisan nka ni balamasalakaw kɔni ma sɔn a ma fiyewu wa u kan ka taa sira o sira kan u taara o sira kan yaasa dan bɛ se ka segin nin na cogoya min na kan sutu nka o kuma kɛra i b'a fɔ i ye gabakurun fili tile ma pendenw ninnu bɛɛ y'u sigi u m'u da don a la u y'a kɛ i n'a fɔ dugulamaw ka kuma kɔni olu ma mɔgɔ foyi tɛ o la kan sutu o de kɔni kɛlen nin ɲɛ juru caninenw siniwa olu kɔni ye kɛ u ka baara kan k'u bɛ baara daminɛ a ma ɲɛ mun kɔ dugulamaw olu de kɔni bɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ko baara tɛ kɛ yaasa u bɛ se ka ninnu bali u ka baara la cogoya min na kan sutu an bɛ bali mun na an ka gendarmew de ni vitesse nana kan sutu faselikɛla yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ye mugu yɛrɛ de ci ni dugulamaw la lagare o tɛ maa fila o bɔnɛna a ni la kan sutu wa maa caman bɛ yen maa minnu joginna kosɛbɛ kan sutu o de kɛlen wa dugulamaw fɛnɛ kɛra maa murutiliw ye kan sutu u fɛnɛ wulilen filɛ nin ye ni ka taa gendarmerie ka a filenkolo ci ni ka a dakolo ci u ma da o ma dɛ a ma ɲɛ u kun taar'u sara monsieur le maire la u y'u kun ɲɛsin monsieur le maire yɛrɛ fɛnɛ ka so ma u kan ka se ka fɛn min kɛ u y'o fɛnɛ kɛ yen kan sutu u ma da o ma dɛ o kun y'u sara u y'u sara maa o maa la sa ni e ma i da don nin na u y'a kɛ fiyenbere u bɔlen monsieur le maire fɛ yen u y'u ɲɛsin dugutigi fɛ yen u taara u kan ka se ka fɛn min kɛ u y'o de kɛ yen wa kan sutu u kɔni ko fo olu su wa k'olu bɛ welewele dakan min kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma n'a ma ye jamana marabagaw yɛrɛ ko Mali kura k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'a ma ye k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ Mali kɔni kɔnɔ fo a ka sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ ka bɔ b'a la jamanadenw hakilina b'a la ko kan sutu ko n'o cogoya don an t'o daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ de kan ka taa kɛ jamana dugu dɔ la dugudenw ye a yira k'a fɔ ko nin fɛn in bɛ nin kɔlɔlɔ lase olu ma tiɲɛ yɛrɛ dun na a fɛn in bɛ nin kɔlɔlɔ lase o ma n'o wajibara olu kan sutu e ko dɔ tɛna Mali kura ko in jɛ dɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la o kɔni ko olu kɔni fo olu fɛnɛ su n'o tɛ ni Ala sɔnna a ma nin ɲɛ juru caninen ninnu abada sanu tɛ bɔ yen o b'a ka bi kunnafoni kuncɛ ayiwa ne de b'an ka bi kunnafoni kuncɛ kosɛbɛ kɛ ko ni Ala ma baasi kɛ inshallah an n'an filɛlibagaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko kura an bɛ kunnafoni jɛlen d'u ma laadiriya la shukran